bébé idadi bébé idadi bébé idadi bébé ni fana bɛ kɛ o mun ye ma deli ka ni ɲɔgɔn ye adamaden ka adamaden wolo nka adamaden ka bagan wolo ni m'o ɲɔgɔn ye dɛ i m'a ye wa sisan i y'a ye kɔni Umu Sarama wa tɛmɛ i ka sira fɛ ala a ɲɛkɔrɔlanin finɛni lajɛ mɔni tulojannin lajɛ i cɛ sagajigi kanfin de ye wa sagajigi kanbilen de don wa ou bien sagajigi jɛma i fara ka bɔ ne dɛ hey Umu Sarama n'i b'i ka fatoya la a kun bɔ ne kan dɛ tɛmɛ i ka sira fɛ su ka taa ɲɛnama sanga fo han kabako fatɔ musoni dalakɔrɔbɔ fatɔ musoni dalakɔrɔbɔ fatɔ musoni i tɛ bɔ ɲɛ yan ngi ka bɔ ɲɛ fatɔ musoni dalakɔrɔbɔ fatɔ musoni dalakɔrɔbɔ fatɔ musoni dalakɔrɔbɔ fatɔ musoni dalakɔrɔbɔ Hey, sanalo manjo. Kiki jo akera. Ndijo. Akai. An tile ba kuma tan. Amba anin kle isa. Isige. Isa ga kera de bi. Kuma tan. Ko ne nana nga wolo cɛban ko de la. Wolo cɛban bɛ dugumɔgɔ bɛɛ la pone i ca kelen. Ali ne tɛ se ka don ɔtɔli la, ne tɛ se ka muso furu, ne tɛ se ka fɛn poci de la gɛrɛ. Isa. Ntan kanti dabi. Ne ye kayanamaw ye. O kama n b'i ka sɛbɛnw dilan bi. Nka o tɛ taa min kɔ. N bɛ ɲininkali damadɔ dɔw de k'i la. I y'a mɛn Isa? Isa. E tɔgɔ? Lanuma Makan, e tɔgɔ? A ka ɲi. Isa? D'accord, n y'a faamu. Hein? Ok. Isa? Isa e fa tɔgɔ? Ko ne ye n pa tɔgɔma de ye. Isa, n tɛ manamanakan han. Walima i k'i kunna kala ta ka bɔ yan sisan. Fa de b'e la? Ne ma n pa ye koyi. Ne pa cɛra min na. Ba ne y'a fɔ ne ɲɛna dɛ ko ala y'a sɔrɔ ne i caman wolo. Isa n y'a faamu. Ok. Ba ne y'a fɛ k'e fa jamu. Ba ne ko k'anw jamu ye Kulubali de. Kulubali o de y'anw jamu ye. Kulubali. Isa, e ba tɔgɔ n'a jamu? Ba ne Bagayogo. Bagayogo awɔ, o de ne ba jamu ye. Ba ne Bagayogo. Ok. Isa e dun bɛ san joli la bi? Ne ye san 20 ne. San 20? San 20. Ba ne sara k'a to san joli la? Ba ne san 50. San 50? E fa dun? San 10. Ne pa ye san 10. Isa? San 10 de don. N'a faamu. Ok, Isa, aw ka du bɛ fan jumɛn dugu in kɔnɔ, Yiradɔmugu? Ne bɛ dugutigi de pe yen. Ne ni ba nɛnɛ nana dɔrɔn o pe ne cara ten. O cara. D'accord. E bangera min? Ne cɔrɔla Cɔpɛlɛ. Awɔ Cɔpɛlɛ, ne cɔrɔla yen. Cɔpɛlɛ ka di? D'accord. Isa. D'accord, Isa. N y'a bɛɛ faamu. A dilanna de yan. Ayi, a ma ban fɔlɔ. N y'a bɛɛ sɛbɛn. N bɛ tila ka se dugutigi ma, i y'a mɛn. Kunnafoni min ni mɔgɔ b'o tɔw la, n b'olu bɛɛ ɲini. Ni n y'olu sɔrɔ, n b'i ka wolosɛbɛn dilan. N b'i yɛrɛ wele k'a d'i ma, walima n bɛ se dugutigi ma. I ka taa so. A bɛ taa so. Ne bɛ taa so, Baba Kumata. Kumata, ne bɛ taa. Kumata. Ne taara Kumata in cɛ.
mɔgɔ min bannen don diɲɛnatigɛ baara bɛɛ ma ko donsoya fɛn tɛ sɔrɔla donsoya la i tɛ poro ɲɛ i tɛ poro ɲɛ ne ko korongo ne bɛ n ɲininka o e ka adamadenya kɔnɔna na du in kɔnɔ e delila ka na ni mun kelen de ye yan kɔndɔlɔn ani sanɛ ne karifalen b'aw la aw ye dibi fara ka bɔ ni jinɛ sokala cɛ ne karamɔgɔ mamari sanɔgɔ ani batɔma sanɔgɔ n'a y'a sɔrɔ olu ye ne kalan kalancogo ɲuman na fosi ka ne sɔrɔ yan ne ko kɔndɔlɔn ne ko sanɛ aw bɛ furu bato cogo min wa aw ta ye muɲu ni cabali de Isa i dunga in kuma in ka d'aw musow tulo la i ni ce i ka kuma duman in na wa ko muɲu ni cabali dɛ o bɛɛ lajɛlen pu de pu mun na mun dɔgɔ dɔ la ka ne lamɛn kuma t'an ko purusi papiye tɛ muso o muso la k'ale b'olu bɔtu cɛ la k'u di cɛyɔrɔ ma walima ne i cɛ yɛrɛ ma kɔmanda tɛ sɔn ma abada a tɛ ku a la yɛrɛ a tɛ ku a la a bɛna dɔn mun dɔgɔ dɔ la ka ne lamɛn kuma t'an ko purusi papiye tɛ muso o muso la k'ale b'olu bɔtu cɛ la k'u di cɛyɔrɔ ma walima ne i cɛ ne ko an tɛ taa an ci la wa kan foyi de tɛ Isa da a bɛna tile gan jɔlen na sisan fu an ka taa an ci la jaka an kana Isa ka kuma in kɛ lagalagatɔ kan ye koyi kɔmanda bɛ sɔn ka kɛ dɛ kan de bɛ Isa da wa an ka taa an ci la dɛ